e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Mali kunnafoni jabaranin najɛbaaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma aw minnu sigilen bɛ ni ka anw ka kunnafoni ka ale lajɛ sanga a n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana siraw olu bɛɛ lajɛlen fɛ Facebook fo ka taga se YouTube ma Instagram olu bɛɛ la an bɛ aw fo danti foli min na ka ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye tarata ye décembre kalo tile 20 san 2022 kunnafoni ale waati selen ni a y'aw bisimila kunnafoni daminɛla bi an ka fanga jamana ɲɛmaa n'o ye kolonɛla Asimi Goita ye kunu décembre kalo tile 19 san 2022 a ye conseil national du patronat an ka jamana kɔnɔna la n'o ye CNPM ye a ye o maaw ni ka u bisimila min n'a ɲɛmaaya bɛ Musa Dɛk Bali ale bolo a fɔla sa ko a kɔnɔna na ni kana a ka bureau kɔnɔmɔgɔw ka olu yira an ka jamana ɲɛmaa ale la min ka tila ka foli kɛ ni ka ɲɛsin jamana marabagaw olu ma Bali yɛrɛ a ka fɔla ko a bɛ waati jan bɔ kabi octobre kalo tile fɔlɔ san 2022 gɛlɛya kɔni o kɔni tun donna CNPM ale kɔnɔna la ka sababuya kɛ a kalafili koɲɛw olu ye nka nin wagati in na ɲɛ kɔni sɔrɔla ale kow la an ka kasobon lakɔlɔcibaw olu bɛna dɔgɔkun 1 baara bila ni ka o kɛ min ni a kɔni daminɛna kunu décembre kalo tile 19 san 2022 a bɛna to senna fo décembre kalo tile 24 san 2022 la o ka fɔla k'u bɛ se ka nin baara bila ye ni ka ale lakuraya ko kura n'o y'a sɔrɔ u ka hakɛw olu ma sabati bolimafɛn belebele dɔ min ni ale kɔni tun falen don kosɛbɛ kɔɔri ale la a falen kun don kɔɔri minɛ sa a bɛ t'i jɔ fo kɔɔri tɔni 10 o bɔɲɔngo la a yirala k'a fɔ ko tasuma de kɔni donna ni bolimafɛn in na dɔgɔkun tɛmɛnen na a kɛra dugu min na sa o de ye Dɔrɔgoma ye Dɔrɔgoma ale bɛ Bura sigida la Bura ni Yoroso ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 50 o bɔɲɔngo de don a yirala maaw fɛ k'a fɔ ko ni bolimafɛn yɛrɛ kɔni tiɲɛnen de kun jɔlen don waati min na sa o bɛ ka dilanni ko ni ka o ɲɛɲini na sa tasuma kɔni nana kana don ni bolimafɛn na ni ka kɛ ballon kɔɔri tɔni 10 min kun bɛ a kɔnɔna la tasuma taara ni o bɛɛ lajɛlen ye an bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen nɔ u ka lakɔliso ɲɛma ni o ye kɛnɛya kalanso o ye sa Gawokaw fɛ yen nɔ nin karamɔgɔ in yɛrɛ kɔni ale jasura dɔgɔkun laban in na a jasura yɔrɔ min na sa o de ye Fafa ye Fafa ale bɛ an sɔngo o lamini na a jasura Mahamadu Fɛntigi lakodɔnbali dɔ olu fɛ a yirala k'a fɔ ko nin lakɔli karamɔgɔ in yɛrɛ kɔni a n'a furumuso fo ka taa se a ka bolimafɛn bolila ma olu kɔni jasura Mahamadu Fɛntigi ninnu fɛ nka u ye a furumuso ni k'a ka bolimafɛn bolila ka olu labila ka taga o kɔni taara ni lakɔli karamɔgɔ yɛrɛ ani a ka bolimafɛn k'aw hakili jigin k'a fɔ ko san 2020 kɔnɔna la ni lakɔli karamɔgɔ kelen a denkɛ u ye o fana jaso nka u kɛra karɔgɛlɛn dinɛ tigilamaw olu fɛ u ye denkɛ in kɔni labila nka u ye musaka caman ni ka o bɔ a somɔgɔw kunna
denbaya kɛmɛ ani 60 de bɛ yen nɔ bagabagali kɔni taara ka o denbaya kɛmɛ ni ka a sɛgɛrɛ dugukɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ dugukɔrɔ ale bɛ Bagineda sigida o la u ye weleweleda bila ka ɲɛsin an ka jamana marabaga ma ni o ye kolonɛli Asimi Goyita ani gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ ko u ka wuli k'u jɔ yani nin ko in ale ka gɛlɛya u ni ɲɔgɔn cɛ. dɔgɔkun laban in ale kɔnɔna la Maɲina muso olu kɔni taamana ni ka taga Bafulabe ka taga u ka préfet ni ka t'u ɲɛda kan gɛlɛya min bɛ musolakaw olu kan u ka denbaya kɔnɔna la u taara ni ka t'o gɛlɛya da u ka préfet ale ɲɛkɔrɔ musolaka ninnu ka fɔla sa ko a bɛ tile 20 bɔ bi olu kɔni tɛ ka ji ye u ɲɛ la jiko gɛlɛya bɛ olu kan wa u ka laɲini ye fɛn min ye o de ye Maɲina muso ko SOMAGEP a ka segin ka na u ka dugu o kɔnɔna la ka hakili jigin k'a fɔ ko nin dugulama kelen don kɔni tun ye SOMAGEP ni ka gɛn ka bɔ u ka dugu kɔnɔna la a bɛ san 1 bɔ bi o maa kelenw bɛ ka tila ka SOMAGEP ni ka weleweleda bila a ma. ka kunnafoni datuguni kɔkan kibaru o ye an bɛ taa Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna la kunun desanburu kalo tile 19 san 2022 u ka wasaden 2 min ni olu bɛ fanga sinamatɔn ka bolo kan u ɲangira san 2 kaso o datuguli ni o ye wasaden min sa n'ale bɛ wele ko Masata Samba ale ni Mamadu Ɲanga u ɲangira fɛn min na sa o de ye ka fɔ ko u ye wasaden dɔ ni o ye muso ye Ami Njayi u ye ale kɔni ni ka ale bugɔ Ami Njayi ale bɛ fanga ka fanfɛla o la wasabulon o kɔnɔna la a kɛra desanburu kalo tile fɔlɔ nin kɔni ko in kɛra a ma dogo jamana maa si la ka fɔ ko nin gɛlɛya in kɔni kɛra wasabulon o kɔnɔna la wasaden ninnu yɛrɛ kɔni u ye waati caman bɔ n'u kɔni tuntunnen don u kun tɛ ka ye nka kɔfɛ kɔni u yɛra wasabulon ale kɔnɔna la desanburu kalo tile 12 tɛmɛnen u y'u minɛ ni ka t'u bila kiiri tigilamaw olu ka bolo kan. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadɔ tun bi an bolokɔrɔ bi ni k'a da u kelenkelen bɛɛ lajɛlen tulo kan o de tun ye ni ala man ka jɔnya joona aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan yani an ka kunnafoni an ka datugu pewu sa Tunga Lafiya ale de ye anw ka kunnafoni ale ye jukɔrɔma dondoba ye Tunga Lafiya ka cité ta ko filanan tɔgɔ sɛbɛnnu olu baaraw daminɛna Banangɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 3 o de sanfɛ cité in kelenkelen bɛɛ lajɛlen tɛrɛ 15 sur 20 de wa sɛbɛn wari 4,000,000 ani 100,000 de don n'o b'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka a sara n'o fana t'i bolo i b'a sara kalo kalo e de wari 572 o ta bɛ san 1 o de ma n'a banna wagati min na i ka terrain ale bɛ kɛ i ta ye Tunga Lafiya ale nana tungarankew olu lafiyali de kama u ka numéro de téléphone o bɛ sɛbɛn anw ka kunnafoni ale kɛrɛfɛ a ye wele walasa aw se ka o tɔgɔ sɛbɛn Tunga Lafiya ka nin cité ale terrain na aw k'an bɛn don n'a nataw la.